Wa tila k'a datugu, ka tila k'a ONG bɛɛ jateminɛ, o tun bɛ baara mun na. Ah, contrôle physique. Mais o tun man ka dan nin ma dɛ. N'a ma ɲa a y'o fɛnɛ tigɛ, toutes les entreprises françaises au Mali, u k'a bɛɛ nationaliser tout de suite, parce que u y'o bɛna ko aide au développement, hali u bɛ entreprise mun créer, wari o wari n'u b'o générer, u b'o fara ɲɔgɔn kan, o wari kelen, u bɛ tila k'o ta ka taa n'o ye kɔfɛ. Donc anw bɛ bololankolonya yan. Bura, je vais te dire, c'est une véritable, c'est le nazisme, le franc CFA. N'i y'a ye an ko k'an ka wari créer, parce que i tɛ se ka to nin na k'i bɛ bɔ nɔgɔ la. Franc CFA yɛrɛ ma dabɔ bɔ nɔgɔ la kama au départ, parce que u ye mun de jateminɛ? Assimi a opté pour la déberlinisation. La conférence de Berlin k'o o défait, o de ye déberlinisation ye. Conférence de Berlin, laɲini jumɛn tun b'a la? Non seulement Afrique bɛ tila, mais ni Afrique tilala, Irisiw, u bɛɛ tun bɛ Union européenne na, olu bɛ Europe ye ka fara États-Unis kan. Donc o conférence de Berlin bɛ mun fɔ? Ni États-Unis nana bin farafinna kan, u t'u da don a la. Ni Faransi binna an kan k'an ka mɔgɔw faga, k'a ka sɔrɔ bɔ yan, u t'u da don a la. Ni Irisiw fana nana bin an kan, u t'u da don a la. Diɲɛ kun bɛnkan y'o de ye, c'est ça le protocole de Berlin. Maintenant sisan, Irisiw y'a ye Mali bɛ ka bɔ i yɛrɛ bɔ o la, Irisiw fana y'u bolo di Mali ma. Donc min bɛ Asimi bolo sisan, o ye k'i bolo bɔ Faransi bolo. Donc n'a y'i bolo bɔ Faransi bolo, Faransi tɛna se ka bin ale kan bilen. Donc Irisiw fana bɛ k'o de fana y'u bɔ bɔ aw janfa min tun bɛ Afiriki kama, anw bɔra o la. C'est pour cela que je te dis que le monde là, le jeu s'est fait au Mali. Diɲɛ jeu bɛɛ bɛ ka kɛ Mali de la sa. Ukraine ko tɛ o. N y'a fɔ depuis kuma ya caman taara fɔ ko min ko ko Ukraine guerre ka source ye Mali ye, u tɛ se k'a faamuya o. C'est-à-dire, quand tu prends le franc CFA, franc CFA a dabɔra a kama de. Bura, jamana o jamana n'i bɛna développer, n'i bɛ zone franc kɔnɔ, c'est l'instrument de déstabilisation politique, sociale et économique. Kɛlɛkɛminɛ dɔ de don k'i sigi sen tabara kɔnɔ politiquement, k'i sigi sen tabara kɔnɔ économiquement, k'i sigi sen tabara kɔnɔ socialement. I b'o faamuya cogo di? Politiquement, ni mun ye Faransi ka candidat ye, a b'a ka wari de di olu ma. N'i t'ale ta fɔ, a bɛ wari di fɛnɛ k'i déstabiliser, k'i bɔ fanga la. Ça, c'est la déstabilisation politique. La déstabilisation économique, o franc CFA min dira jamana minnu ma, en retour du fait qu'an bɛ ka franc CFA utiliser, o i bɛ k'o utiliser min kɛ, u b'u bolo da i ka sanu kan, i ka ressource minérale kan, u b'u bolo da i ka ressource agricole kan, u b'u bolo da i ka ressource industrielle kan. Donc i tɛ développer. Asphyxie économique associé à l'ajustement structurel. An bɛ juru min don i la, a tɛ kɛ k'i développer, mais a bɛ kɛ k'i ka fonctionnaire de sara. A déséquilibre social ye jumɛn ye? U bɛ na n'u ka ONG ye, n'i tɛ k'u sago kɛ, u bɛ wari di dɔw ma, olu bɛ nkalon tigɛ k'i ka jamana janfa, fɛn min tɛ ka kɛ k'o fɔ. E bɛ b'o la cogo di? Et c'est pour cela il fabrique toujours le troisième homme. Donc ni circuit min b'u bolo, troisième homme de b'u bolo toujours. Ni Faransi ka intérêt bɛ menacer, olu bɛ wuli k'o défend. Et c'est pour cela i bɛna politicien dɔw mankan mɛn Mali la ko Faransi ye nin mun tigɛ an na, k'an bɛ ka Mali isoler. Mais Faransi yɛrɛ ko ten ko olu bɛ autorité ka nin décision in k'a regretter, ko k'a sababuya kɛ k'a fɔ san o san olu bɛ 100 millions d'euros o de di dɛmɛ na Mali kɔnɔna la, ni ONG ani ni Mali. Non, n'o don, ale ka taa n'a ta ye. Ne ko k'anw tɛ se, o kɔrɔ ye k'ale ye nin min kɛ, a dabɔra mun kama? Ka jamanadenw lamuruti tɛ yan? Ka jamanadenw lamuruti jɔnni kama? Jamana jɔli kama. Bura, pour que i ka nin faamuya, c'est à dire fo Maliyɛnw ka wuli ka bɔ sunɔgɔ la. Walayi, n'u ma wuli ka bɔ sunɔgɔ la, u b'u bolo su yɛrɛ ɲɛna. Sira jumɛn fɛ? N bɛna f'i ɲɛna. Faransi bɛ nin jeu bɛɛ kɛ pour que ka mɔgɔw bila kɔngɔ la, ka mɔgɔw bila minɔgɔ la, k'u frustrer fanga kama. N'u frustrer la fanga kama, n'u dimina fanga kɔrɔ, u b'a fɔ k'u bɛ fanga bin. Ni fanga binna, Faransi de kelen bɛ tila ka na fanga in ta k'a ka sago. Bɔra, n'i ko bi k'i bɛ coup d'état kɛ Mali la, i b'a kɛ ni motif jumɛn ye? Ka gɛlɛya se Maliyɛn dɔw ma. N'i ye coup d'état kɛ bi, o kɔrɔ k'i bɛ segin kɔ de ɲini. Munna? O kɔrɔmasu ye mun ye? Transition na, armée tun tɛ Mali bolo. On avait une armée de répression. Pendant la transition, on a eu une armée de guerre. E bɛ se k'o sɔrɔ an ɲɛ yan? Ɔ, n'a y'a sɔrɔ i bɛ fɛ an ka armée de guerre sɔrɔ, coup d'état kun ye mun ye? Armée de guerre b'an bolo. Deuxièmement, si tu veux un développement économique, Assimi, il a relancé aujourd'hui, IMPP relancera pour que an ka furaw, u ka n'u ka fura jugu ta ka n'a di an ma, an yɛrɛ k'an ka fura dilan. An mago bɛ jɔ fura minnu na, olu ka se ka di fantanw ma yan. Deuxièmement, a ye SOREM créé. SOREM créeli, o de digilen b'u la. Mais Bura, jɔn de ko ko ka SOREM créé? N ko Maliyɛnw de taara ɲɔgɔn sɔrɔ assise nationale la ko ka fɛn dɔ sigi sen kan min b'a to Mali bɛ sɔrɔ kɛ a yɛrɛ ye. Assimi n'a fait que appliquer les résolutions des assises nationales walasa o SOREM, n'o ye Société minérale des ressources ye, o ɲɔgɔnna min tun bɛ Mali la, o tun ye SONAREM ye Modibo ka temps na, SOGEMORC Musa ka temps na, kalan na. A sabanan de ye nin, parce que Musa gɛnna de k'a bɛ fɛ ka Mali ka sɔrɔ fara ɲɔgɔn kan. Donc SOREM, a b'a to Mali bɛ sanu minnu bɔ, Mali bɛ lulu min bɔ, Mali bɛ dugujɔyɔrɔfɛn min bɔ, o de bɛ kɛ Mali ta ye. Mali b'o valoriser k'o k'a ka sɔrɔ dɔ ye, alors que dans le temps, Faransi ka taabolo la, jamana ci man ka i ka sɔrɔ bɔ ka k'i yɛrɛ ta ye. Donc o b'a yira Faransi tigɛ bɛna bɔ an ka sanuko kuma la. Mais o de man d'u ye, o de bɛ sen na, u ka intérêt de menacé len don. Filanan, Assimi ko ko il va ouvrir l'usine de filature, c'est-à-dire kɔɔri mugu tɛ bɔ bilen, mais an bɛna an ka kɔɔri bayɛlɛma walasa yanni an ka taa kɔɔri kilo feere olu ma 55, anw yɛrɛ b'an ka kɔɔri bayɛlɛma yan. O la, n'i mago b'a la, an bɛ se k'a feere ma hali 500. Mais an bɛ kɔɔri di aw ma 55, taxes bɛ b'o la, sara wɛrɛ bɛ b'o la, o wari bɛ taa bila Faransi fɛ yen. Kɔɔri min ye anw ka sɔrɔda ye, o bɛ tila ka na feere anw ma cogoya wɛrɛ la, 1000. Donc le fait que usine de filature bɛna dayɛlɛ, an ka kɔɔriw bɛna kɛ an yɛrɛ ta ye, an ka kɔɔri bɛna kɛ tulu ye, an ka kɔɔri bɛ kɛ bagan balo ye, an ka kɔɔri bɛ kɛ fini ye, o min b'a to n'o ye investissement ye jamana kɔnɔ, n'o kɛra, o tuma na olu ka sɔrɔ ye mun ye? Olu dun kan k'u bolo de da anw ka o sɔrɔ kan, i n'a fɔ u bɛ k'u bolo da Côte d'Ivoire ka cacao kan cogo min, o bɛ bɛn olu ma. Sabanan, Assimi ko k'a bɛ centre hospitalier quatrième niveau walasa n'i banana, yanni an ka taa wari bɔ ka don Faransi la ou bien ka taa wari bɔ ka don jamana wɛrɛ la, ko évacuation sanitaire, maa tɛna bɔ bilen, an bɛɛ bɛ furakɛ Mali la yan. Olu dun ka sɔrɔ bɛ o évacuation na, olu bɛ sɔn o ma. Naaninan, a ko k'a bɛ université dayɛlɛ, université robotique, la recherche robotique, pour que jamana tɔw bɛ recherche mun na, an fɛnɛ ka se k'o kɛ. O dun man di olu ye, o y'an bɛɛ bilalen niveau kelen na. Duurunan, barrage de Taoussa, a y'o réhabilitation daminɛ. Centrale énergétique dɔ nana, Faransi de ye Mali énergie ci ni Mali den jugu ye il y a 30 ans, ka énergie ko ban pewu, k'an ka courant ko ban, k'an sigi an cɛ tabara kɔnɔ. Ɛ, sira jumɛn fɛ? Sira jumɛn fɛ? N'olu de nana société de gestion ninnu sigi, ka privatiser, ka déprivatiser, k'an ka wari bɛɛ tiɲɛ, ka a confier Faransi ka société la. O min y'a ci, o de kɛra ka privatiser. Bura, histoire bɛ yen koyi, histoire bɛ yen. Et c'est pour cela EDM bɛ sira mun kan bi, an bɛ ka EDM sauver de. An tɛ k'a to ko EDM a bɛ ka sauver de. Et au temps kɔnɔ, Assimi a un budget de 2000 milliards dans un plan quinquennal pour que an ka énergie bɛ se ka kɛ an ta ye cogo min. Ɔ, n'o kɛra an ta ye, n'i ka source d'énergie b'i bolo, tu auras la souveraineté énergétique. Donc n'o fɛnɛ bɔra yen, chemin de fer bɛ ka lancer. O chemin de fer lancement, o bɛna to train bɛ bɔ yan ka taa, minɛnw bɛ don cogo min na, minɛnw bɛ bɔ ten tɔ. Donc an bɛ développer sur le plan d'infrastructure, o fɛnɛ bɛ sen na. Comatex fɛnɛ, o relancement bɛ yen nɔ. Au même moment, réforme douanière kɛra. Bura, u tun bɛ taa an ka wari de ta k'a di société privée ma, 15 milliards chaque année pour seulement contrôler. Mais avec les réformes actuelles, o dabilara. À partir de 2023, Mali tɛ 15 milliards perdu tuguni. Bon, ninnu minnu bɛ ka kɛ, ni ninnu bɛ jamana développer, Faransi ka intérêt de bɛ menacer. Donc maintenant, ni Faransi ka intérêt bɛ ka menacer, ale ka sɔrɔ bɛ CFA ko in de la, ale ka sɔrɔ min gulonnen b'o la, n'ale CFA, c'est pas seulement la France, c'est l'Union européenne. Non, le franc CFA maintenant, a ka flexibilité n'a ka convertibilité, c'est par rapport à l'euro. Euro jamana o jamana bɔ ko Faransi bɛ ka an tɔɲɔ, nkalon don, bɛɛ bɛ k'an tɔɲɔ ɲɔgɔn fɛ. Maintenant, parce que le franc CFA était comparé au franc français, maintenant le franc CFA est comparé à l'euro. Donc, mais c'est tous les pays de l'Union européenne maintenant, olu bɛ tugu Faransi kɔ, parce que o de ye berlinisation ye. Il veut pas que an ka développer de. Donc mɔgɔ bɛ ka nin ko kɛ k'o denni ye, tout est lié à des questions d'argent. C'est pour cela, Boura, i bɛna ye, au même moment u bɛ k'u jɔ ko cherté de la vie, u t'a dɔn cherté de la vie a source ye mun ye. Mais est ce que baaraw senna ma suma? Non, n bɛ nalen. Non, baara ma sumaya, mais an ɲɛ ma ɲuman ɲɛf'i ɲɛna, b'a faamuya. Cherté de la vie, fɛn jumɛn ye Mali sɔrɔ? An ka miiri quoi, an ka miiri ko Ala bɛ yen, an ka fara nkalontigɛ ma quoi. Boura, cherté de la vie, a première raison, c'est la défaillance et l'échec total des hommes politiques de la démocratie. Minnu nana démocratie ye Mali la, c'est eux qui ont lamentablement échoué. Mais dɔw ko ko Covid. Non, n bɛ nalen, i jɔ, n bɛna bɛɛ ɲɛf'i ɲɛna, a to n k'a ɲɛf'i ɲɛna. Yala Boura, 1 milliard, 1 million 800 000 hectares à l'Office du Niger pendant 30 ans. Depuis l'indépendance fo bi, an ma se ka foyi k'a la, 10%. 30 ans, an sera ka mun de k'a la? Si l'Office du Niger était aménagé aujourd'hui, dans les 30 dernières années, Boura, kɔngɔ bɛ mɔgɔ sɔrɔ wa? O tɛ kelen ye. Filanan, n'olu kun ma EDM, n'u kun ma énergie sigi a sen tabara kɔnɔ, est ce que courant kun bɛ da gɛlɛya bi yan? O fana tɛ cherté de la vie la. Balo b'i bolo, mun de bɛ? Kɔngɔ de bɛ yen o, dumuniko de don fɔlɔ. Maintenant, u ye accord minnu signé ni Faransi ninnu ye, Bura, dumuni fɛn fɛn bɛ bɔ kɔfɛ ka na di Mali la, u bɛ, tant que n'anw bɛ ka production ba kɛ Mali kɔnɔ, Faransi balo min bɛ bɔ kɔfɛ ka na, Bura, est ce que an bɛ balo san bilen? Donc il faut empêcher le développement pour qu'il y ait un balo san. Donc on est devenu des grands consommateurs. La cherté de la vie, ce n'est pas tout de suite. Pendant 30 ans, an ye kalan min kɛ, a kalan, denmisɛnninw taara kalan minnu kɛ, u ye baara jumɛn kalan? Est ce que u ye formation kɛ de façon professionnelle pour que ka sɛnɛ don ba la, pour que ka jɛgɛ ɲini don ba la, pour que jamanadenw bɛ balo ni dun ka fa sɔrɔ cogo min? Est ce que u y'o politique de kɛ yan? Donc ne m'o kɛ, ce n'est pas du jour au lendemain qu'on va résoudre cette question. Maintenant, au-delà, pendant la transition, pour lutter contre la cherté de la vie, la transition a utilisé à peu près 530 milliards pour soutenir la cherté de la vie. Mais Boura, o kɔnɔna na, en 2021, sɛnɛkɛfɛnw ma ɲa. Ni sɛnɛ ma ɲa, an tun bɛ balo sɛnɛ.